Mais faradaw kɔfɛ ani misiriw kɔnɔ, sali kɛnɛ kan, kabaru minnu bɛ fɔ, laada min bɛ misiri caman kɔnɔ jamanaw la, ni awa alimami bɛ mikɔrɔ ta, a bɛ kabaru fɔ ani jama b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ saliwelela bɛ mikɔrɔ ta, a bɛ kabaru fɔ ani jama b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ, u b'a fɔ nin de ma takbirul jama'i, bid'atun la asila lahu. Nin kabaru cogo bidiya don, lesiri t'a la. Faradaw kɔfɛ kabaru bɛ fɔ dɛ, mais bɛɛ kelen kelen de b'i ka kabaru fɔ n'i yɛrɛ ye. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɛ. Ni salamu bilala dɔrɔn, i ka jikiriw kɔ dɔrɔn, i ka kabaru kɛ n'i yɛrɛ ye, kana mɔgɔ makɔnɔ. Mais k'a fɔ fo alimami de ka mikɔrɔ ta, ale b'a ta fɔ, anw b'a lamɛn, o kɔfɛ an fana b'an ta fɔ, ale b'a lamɛn, nin ye bidiya de ye, lesiri t'a la diina kɔnɔ. Ni mɔgɔ min ko Umaru tun bɛ kabaru fɔ min na, mɔgɔw b'a fɔ a nɔfɛ. Abudulayi bunu Umaru ni Abu Hurata tun bɛ kabaru fɔ sugu la, mɔgɔw b'a fɔ nɔfɛ. Olu ni mɔgɔ ma jɛ a la, u ni mɔgɔ ma bɛn a la. Olu tun bɛ, u bɛ ka kabaru fɔ n'u yɛrɛ de ye. Ni mɔgɔw y'u ka kabaru kan mɛn, mɔgɔw tɔw bɛ kabaru kɛ n'u yɛrɛ ye, fo kanw bɛ bila ɲɔgɔn na. Mais u tun t'a dabɔ a kama. Ninnu tun t'a dabɔ a kama ko ni mɔgɔ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ, ou bien ni jama k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ, ou bien an ka ta ɲɔgɔn fɛ, an ka bila ɲɔgɔn fɛ. U m'o kɛ dɛ. Olu y'u ka kabaru fɔ n'u yɛrɛ de ye. Tuma min mɔgɔw tɔw y'u ka kabaru kan mɛn, u hakili jiginna, u fana y'u ta fɔ n'u yɛrɛ ye, fo kanw bilala ɲɔgɔn na. Donc salafu salihuw ka kabaru, kabaru bɛɛ a bɛ tun bɛ sariya kabaru cogo de kan. Bɛɛ de b'i ta k'i yɛrɛ ye, i bɛ ta kɛ n'i yɛrɛ de ye. Ni mɔgɔ wɛrɛ y'i kan mɛn, a fana hakili jiginna, a b'a ta fɔ, fo a kanw bɛ bila ɲɔgɔn na. Ani ka an ka dabɔ a kama k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ, ka taa ɲɔgɔn fɛ, ka bila ɲɔgɔn fɛ, u ni mɔgɔ si ma jɛ wala. O ye bidiya ye, lesiri t'o la. A k'o dabila misiriw kɔnɔ. Bɛɛ k'i ka kabaru fɔ ni i yɛrɛ ye. Donc nin ye kabaru minnu bɛ fɔ a kɔnɔ.